Felan jamana ka tɔndenya kuraw autant la danatigɛliw kɔfɛ tarata don na Kremlin ye a ka dusumakasa jira ka a fɔ ko o ye dankariba de ye olu ka jamana ka lakana taabolow kan nka Kremlin ye layidu di k'a fɔ ko a bɛna taabolo gɛlɛnw bila sen kan yaasa ka danatigɛli ninnu kunbɛn dɔ farali autant tɔnden jamana kuluw kan ye kojuguba de ye anw ka lakanaw ani an ka nafaw ma kan ye Dmitry Peskov Rusi jamana masayaso ka kumalatɛmɛla ka fɔ la Felan jamana ka danatigɛli ninnu san caman farabaliyala kuluw kan kɔfɛ ye Moscou bolo lagosili belebele de ye ka ɲɛsin olu ma Rusi jamana ka binkani Ukraine jamana kan ye nazarala jamanaw ka lakana taabolow yuguba kosɛbɛ ne jatigɛbaw ye fɔ k'a kɛ sababu ye ka Finland ani Suède minnu ye jamana fitinin fanga dɔgɔmaninw ye lakanako ta siraw kan nazarala gun kan ye u yɛrɛ ɲini ka boli ka taa u yɛrɛ makalifa ka don OTAN na ka kɛ a tɔnden ye olu ka farali OTAN kulu kan ye fangaba de don OTAN la ka u kɛ duniya kɛlɛmasatigibaw ye ne jamana 150 setigi ɲɔgɔnnaw ye an bɛ don min na i ko bi Alliance Atlantique ne o ye OTAN kulu ye ne a ɲɛmɔgɔya baaraw bɛ tɛmɛ l'Amérique bolo fɛ jatew minɛnen don Moscou fɛ ka u kɛ siranyafɛnyabaw ye lakanakow ta fanfɛla la Rusiw ka diplomasiw ka jatew la Finland ka OTAN tɔndenya tali bɛ a jira de k'a fɔ ko u banna u ka yɛrɛmahɔrɔnya an'u ka danbew la ne ka kɛ jamanadenni ye OTAN kulu kɔnɔna na danatigɛli kumada tɛ minnu yɛrɛ bolo fosi ɲɛnamayaliw kan fo n'a kɛra duniya kɔkankow ye u ka fɔ la. I think we are ready to start in just a moment.